ni jama salli daminana mogo do bena kofe eretari la masibogo wulu bena iba soro almamini jama uye do teme salli la ube fara almamini jama ka bon ni almami ye salamu bila donc ni almamu ye salamu folo bila doro fulana te dafas almami te salamu fulana bila wulu be wuli min toru la fu bo sara do fana ba toye fo almami ka salamu fula bila juman ka kene wala juman ka nyinna min kanyi masbugo ni almami ye salamu bila salamu fulo kana wuli de abila almami ka salamu bila akini aka salamu fulana bila annumanda ka salamu dafa salamu fula ka dafa de o kofem ebe wuli min torila ibasara mais ni almami salamu kelen bila fulana ma bila kana wuli o yorola doni ka baw doko yere ni tora ka wuli o yorola ka salli be cinya yere parce que wuli la ka sura almami ma bo salli la iwuri la ko hakke min bila ibasara ka sura almami bo salli la doni ka baw do bolo ni almami salamu folo bila ama fulana bila ni e wuli la ko min torila ibasara iba dafa ikasalli be cinya ko parce que salamu fula imbe de farda fo almami ko lu de ke fu dafa mais ala kulli hal kuma sahalen ko ni wulila ika salli be sahade mais ika salli be dole ko ka nyogon sosola do ko ye minke amanka mais salli ko ni ka kene do ko ayi ye minke manka ke salli tiana donc mo kani yere filin ni suku kono wala kuma sahalen ye minye be bolo salamu fula ma kuno de ni alimami ye salamu fula bila wakati mi de donc ebe wuli min bila iba sara mais salamu kele kana wuli folo bon comme nye awa nafila salliye su fe joliye almamu donu be kalana ku kateli uba teliya kojugu hari nu utemena harafula ube katawra ni koy ba dila kalatile aba soro utemena ute saki ambe mun fola ambe mun fo qur'ana ka kala ni basigiye akakala ni basigiye hada made ni ko ni be salli kono ani ni be sigite salli kono be qur'ana kala togo kelewunte salli kono nata ani be sigimba kala ni nyere togo kelewunte mais akala ni basigi ni hakili sigi koniye harafu munum be fo muya ke kam akala munum bilame uku ume togo nyumanda uku ume kunye uku ume kanye ika akala ni basigi ni hakili sigi kana teliya kujugu fana ke teliya kujugu mimbe ke sababu na be harafu tigatena chogola ube ni teliya kujugu mimbe ke sababu kiteme harafela ikano ke iba ke ni hakili ni basigi ko konne mogo min bi ka so kono nteni be ela yi ka doloki bo e ifalilan kulo ikanna kulo doloki tila be se ka qur'ana kalaba basitala lawra suturite qur'ana kala saratiye donc ibe se ka qur'ana kala har ni drogiti kanna ni bi ka so kono bon koddo ko aleya ka jakabo yala bebbe ale ka do malola ube nyoka tila fantanu nyogonje don kiba ko ayi jakan na folo ibe worigenta ka worilama bon comme minye ka jabe da chrétien sheuna ana bolon o ka fetu kama be chogode waya haramu ya ika wala taawanu alal ismi wal udwan ni e yere yado chrétien fule ka yere masiri aka feti ndenye ate daga iko o masiri ka deme wala taawanu alal ismi wal udwan ala ko akana nyogon deme junubuni yadaka o konona na do fana ye nin chrétien ko yin kali senfe do fana ye vokali ci
ko ale ye ingénieur de ko igiliji marase dira alema parce que nokku kana bokali cinyere man te se ka lame ko kacambolo nya damina mais mashe ka abellame mais nyi yoronu min faamu ko ingénieur ale ko igiliji marase dira ma be cogori haramu yara ika igiliji ka marase mina kana barake igiliji la kana igiliji jo kana igiliji marashike wala taawanu ala al-ismi wal udwan akana nyogonde me jomnu ya dala ili igiliji ala soso yoro de do kafiriya ke yoro de do kafiriya ke yoro de igiliji ala soso yoro de igiliji kana igiliji marase mina kana igiliji jomogosiye niya ke ube ala soso ni kafiriya ke igiliji nkono ibe junugo sorala bon ko doko olu be salle alimami do kofe damandala comme wakati dola alimami mba fe abafuye ku ka kantigeli fendo kantige damaye ko be cogodi alimami benni fo ne addusukuna siri de ba dusukun kono kana sallo kofe we musrikade sallite sahaw kofe ni nye musrikide وعليكم السلام ko jala mugun ni ya meleke eska be se ka sujudu kaka basitala don ke ba ko fengo fen sirilembi yere de la ika kufulan bila ka sujudu kaka ube ka jala mugu ka sujudu kaka basitala parce que Anas ibn Malik haka hadisa ubo ke delelai ko dondola ku lutumbe salli cide nofe ko tile ka kala ko fo udola kele ube fendo de da dugu koloka pour nitile ka kala no wutenda ka ube fendo de do tenni dugu koloche minye finiye ube minye debe ubado utenni dugu koloche teleman ka kala bo kasujudu ke tapika ube kasujudu ke debeka ube jalomu mi melekele mbela kasujudu ke ala aka basitola ma mugude ko silamenu benu ko silama munun beta fara kerechew ka igilijiw la ka feto be chogodi oye haramude oye de man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum ciden ko niye mo bonko nyonya ye uluye mana kan nasara ulla dege ka feto ula haru ben ni sonja munun ke munna doni ke ba be bennen baka nasara ka fete annu kana nyogon fo annu kana kado di nyogon ma nyogon sambe kana temane nyogon che ko parce que ewa u bonko nyogonyali de ro wula de gali de ro ka fetila ka faruko ka fetila atebbe walladina la yashhaduna juran mu'minun te sereya galonna ni ayat tawsiri kalaw doko yani ayadul musrikina mu'minun te ta mushriku ka fetiwula donc silama kata fara ewa kerecheuka igiliji kono ko feti o ye haramu de eka ni kisira mushrikiya ni kafiriya korima aqallu al-ahwal ya haramuke parce que tumami ala ko ya ayyuhallazina amanu la tattakhidul yahudan wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd wa man yatawallahum minkum fa huwa minhum inna allaha la yahdi al-qawman zalimin wa qawman fasiqin ala ko mu'minun aku yahudan ni nasara akanu ka bisu nyoy akado yahudani nasara de nyogon bisu nyogoye ni mogo ye yahudani nasara ni yumina yi bisu nyogoye alla ko e yuyede fa huwa minhum oye ulude kaba
donc ni aya la hala min fulen ni aya inta jahiru la ikera yahude kera na bon koni mo min be nafila salila o be qur'ana bu bolo o ba laje almamin no fe o be chogodi don ke ba ko na ya soro aw be jama minna almamin min bawla salli qur'ana be almami doronde kunna jama to qur'ana durusilen to bolo bon ni almami fana ya qataw ke yoromi bila sirali kelate almami bolo o kon ninna almami ko mo do be se ka qur'ana ta kalaje almami no fe pour na katawra yoromi o be temena yoromi ale ba bila sira ni durusili kelate almami ko fe kelembe se ka qur'ana ta pour kalaje almami no fe ale be almami bila sira don ko ba yenni fo men na ya sur almami min bawla salli qur'ana ba kunna almami woro fana be mo woro be jamala qur'ana bu kunna ni almami jora yoromi be se ka teme almami ko fe mo kana qur'ana ta parce que ni qur'ana ta nina donc abi bila bara chaman de la abi sugulay ka salli kono sunna udo be abu o tinya ibolo sunna pole munye almami ko fe mo nambe salli la fo bolo fula ka ke disi de la munalen ka ki ka disi kade mais ni qur'ana be e bolo wala de e bolo minalente qur'ana minali fule kan ni sunna tinya ibolo kasro hajute fana i hajute qur'ana minalila ayen non sunna tinya ibolo aye sunna juman tinya ibolo fana salli baga a sunna ya kanuniendo ikika sujuru yoro de laje ki jolento sallila me ka qur'ana to e bolo e kal lajeli be qur'ana indeka ikalla jeli be qur'ana de ka ayta ke ka sujur yoro laje ayen ni sunna fana tinya donc abib bila bara chaman fana la kasoro hajute e be qur'ana papeu yelema de ni almami kalante mena yoro minna e ba yelema de ibe bolo de ke ka yelema iba laje kata de ifule ka bara udo ke ka salle kono kasoro ka hajutula bon ni beta urukula ibe qur'ana fara nyogon ka kamina de ibolo la ibe urukula ibe ibada ni be wuli ibata ni beta sujudi la ibe qur'ana da ni be wuli ibata ni wuli la kajo ibada yele alimami be yoro me ko nyini ni be bara chamande bolo kasoro hajute wala almami ko fe mo ni alimami bawunya qur'ana ba kunna mo woro be jamala qur'ana be kunna almami ko fe mo shikana qur'ana ta ko iba la jalimami no fe abish kulade na ya soro teme bagati alimami la ibe se ka mo kelembe se ka qur'ana ta pour ka alimami teme wa alaykum salam bon koni mogo mi kanyinin kalifolo koni mogo mi ni abe fatu wakati mi ala ya kelimatu sahadal nogoyaye ciden koni mogo min ka kuma laban kira la ilaha illallah ko abe do arjanna bon ko o tigi ye la ilaha illallah fo bon mogo ba fo o tigi ma fana kwambe hera jigaye ko nunu be fara nyogon ka cogodi ahli sunnul jamaa ka aqidala an kana dantige mogo shika tiginya na cogo ko abe arjanna fo delila ya sabati mogo munum be arjanna ciden de lawo sabatu be arjanna abubakar de la ya sabata be arjanna mogo tammi ni ciden yire ya fonye ku be arjanna kono kata bilal bu mogo taym badama bilal fana badama sheba chaman be ciden nyufo ku be arjanna qur'ana aya ya sabati ko munum be arjanna amba fulu be arjanna harisa sahalun ya sabati ciden bolo na ko munum be arjanna amba fulu be arjanna dalilau ya sabati qur'ana aya la ko min be jahannaba kono ko me abu lahabina nyugona amba fa be jahannaba kono harisa ya sabati ko mo min be jahannaba amba fo be jahannaba kono amur billuhi amba fulu be jahannaba kono min ni dalila mana kam min ka arjanna ko fonya ma jahannaba ko fonye o ka ko be ala de bolo lagara on te se ka dantiga ka ni mo kera kafiri e chogo on ba fo de ni mo sara kafiriya ka jahannaba de biye ne kafiri masina karasam masina sara kafira de ka be jahannaba kono itofo
hari na ya sura sara kafira de ka parce que ale sato min temena na tige ala ce e todo donc ite dan tige mo kere kere len ka ko be jahannaba kono amba fo insira len ba koro ci den ko ni ewa sariya ya ira mo sara kafira le be jahannaba kono amben nin fo me karasa sara kafira de ka karasa be jahannaba kono ante mo kere kere ko jahannaba dendo parce que asato min temena na tige ala janto do awa ante mo fana kere kere ya ni delila ma fo min be jahan arjanna kono ko karasa be arjanna kono parce que ci de nyere tilela demisen fitiri do fatura awa an ba shi to ko sufur min asfar janna kun ni nyar janna kono do yesa ci den ko jonya fuye ko be arjanna mais ambe hera ko ni jigaye mais kaddantiga ka ko karasa be arjanna o delate mo bolo ante dantiga ka o de yato amba fo ambe here jigaye ikera mo nyuma e choko ka baraw nyana choko ni sara ni delilate qur'ana ni hadisa ko kiye kere ya ko ibe arjanna awun dantiga ka ko ibe arjanna amba fo ambe here jigaye parce que isa to min temenaini Allah ci antodo e awun ye jahiru de ye anw ye mogo ye jahiru de la be bara munun ke min tumba duskun kona ni ala chan bodo an to do donc o de ya to amba fo amba ni here jigi donc ci den ka hadisa na konni mogo mi ni aka kuma laban kira la ilaha illallah be do arjanna kono ni hadisa la nyini te ko direta be arjanna kono abe shaka ke mogo do sa to be la ilaha illallah fo abe shaka ke yomali khama do mogo furo munun be do arjanna ala ba do arjanna kasurama la jaba yere adola ayella ina min fonni tiden ko be do arjanna abeshe ka ke abedo jahannaba kono na ka junubu hakke jarina ka bola be la arjanna donc atko mi ko yella ila fo ko direta be arjanna addo abeshe ka ke la gara direta la bi bila kata arjanna abeshe ka do ake adola hari ni do na jahannaba kono ni sato ye islamay la ila fo be la arjanna la nyini yeninde bon ale ko ñinin kali furana mu konni mu e way ya fo demiseni doye konni gagnera ben nindima konna gagnere ma dama do jam fando atebe lahidu bortodo donc ye lahidu mintaye ni dese mi bali darore mi bali ye lahidu mintaye be lahidu bo asrafede parce que hadisa do bena cide dondola doko ademma aye dembila cido be konna benni ndima dennana bo cide ko eya wole ko akane be jumandama akonninde fule mbaka kaninde dama akonni tumake galon tumbe sabe ika iya wole ko akane be min dama ni tumma dama galon tumbe sabe ika donc hari de be lahidu min tay ko karasa ni ganyiran ni nambe ni ndima na ashebi ye kana lahiru borto adama basi tola ko minye demisenu kasunye ko ale koroke denw na yele ŋunya mara ko kasu ko ni ale bora ye doro muso ba fo ka sun tigo be cogodi na ya soro demiseni balugo yara asera santani duru ube ashigora ko ani muso jera la waji bora la mi ube akabara kroshi bora ni balugo yara ni kasunye wajibi de nin ni masu abe junubu de soro donc na ya soro demiseni min balugo yare do nya o yewde nya maria ko o kasu ni e bora ni ete muso ba ko o kasun tige ale min nya sun tiga ye junubu soro be junubu soro muso min ko aka sun tige o fana o junubu nyona be sabai parce que ya demi ala soso ni ala kutala mais na ya soro demisen fitinu de ma balugo ya bon eyi nyamari ka sun de punu ni sun ka entraînement ni sun ka dege muso min be ewa ulu nyamari ku kammi aman nyumanke ama hinna demisenuna ni be hinna demisenuna ibu lamno islamia adabu ni islamia dina deka o de hinna demisenula
mais ni ebe demisenu nu ubu bali silamia adabuna jogo na baraju la de ninte hinne kata demisenu ma ninte la munyuma kata demisenu ma bakano ke anka sebo la dege sebo sungalo la ubu ka demisen fitinu min bese sunkoro ubu la sude unu beta mitunu nye ulu fa ukam mogon almami munu be kin kono afu ye fu deme dena abese ka salli chokomi doni ko ko ninni si desra kake ni be jamana kono silamia sariya be bole o be fama makobe silamia sariya na rabula ta Allah se fama ma awa ndem fule ne ko ne chogo beke amaso ka salli awa afule fama kanka min bulaka ulu fana kanka nyangili min kaye pura ka salli ni be jamana kono ka fama be baraka ne silamia ka dabu fama ba la dabu abe salli chogo me ka salli na yasru ni site yoro mi edde sarala amma boyla ge akatana yere parce que nit che ko ni bali ko yara dro ikeri yere wala nit de sarala ini salli bali kana to sokona kanika don to cinya ibola ge akata beta yoro me akata wa alaikum salam bo ko sam fula jakatul fitri be se ka fara ɲɔgɔn kan wa salon tɛmɛna jakatul fitri se tunti ima bo ɲina ta se bi e be se k'u bɔ wa salon ta n'a y'i sɔrɔ dɛsɛ de la o binna ka bɔ i kan fattaqullaha masatatu la yukallifu llahu nafsan illa wusaha hadamaden kana doni ɲini ka da yɛrɛ kalama min da i kan jakatul fitri ye farda de wajibi de do mais a se tɛ mɔgɔ min ye jakatul fitri bena ewa salli don sammin ni edde sara jakatul fitri la e yere salli don ka ewa salli don ka balo ewa salli don yere ka balo de tunte e bolo pew jakatul fitri binna ka boyka parce que jakatul fitri boli abe wajibi ka wakati juma ni salli don na fakati eni ka dembaya be ka salli don na fakati dafalen bi bolo ni min dara oka ibode bo jakatul fitri la mais na yasro asaha e ka san yere balo salli don yere balo ini ka dembaya o de desera i bolo jakatul fitri tika ajrutila atika sammin nana ni asebiye kobo abo ola ibo o sande jakatul fitri bo me min temena na sede tuntiye hari asan salli don kan na farite tuntiye bolo o san ka jakatul fitri binna ka boyka ibe samina ni yuru wali soro ibabu odela wa alaikum salam bo ko anko ewa safo ni ewa futuri ni tile binna safo wakati bedo ni bilema min be tile bin fe fo de kaddogo eri kele ni doni konni o make ni salli cinyana ciden de ko ewa o salatul maghribi ja wajabati samus ciden de ko futuri salli de ni tile binna aye safo wakati ke inda maqibu safaqi ako safo wakati yata ni tile binna bilema min be tile bin fe no dogora pew ako safo wakati yata mina odela kata fo su tilance bon ni e sallira ola tile binna bilema min be tile bin fe ama dogo ni e ye safo sallitiye e ka salli masaha ni tugu ka safo salli bilema ima dogo i ka salli tiɲalendo wa qimu sala inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta ala ko aye salli jo akado salli joli ye farda de salli wakati fana kurusili i ka salli ka wakati ka salla ka wakati la o ye farda de mu'minika o de ya to doni ka baga be bolo salli sarati do de ye wakati ka do ni wakati ma do doro salli ra salli tiye maghibu safo e yere yo fo sisa ya men ka kuma law do eri kele ni minute bi saba wakati dola
eri keleni militari tani duru wakati dola na kadiye haramu koroshi makka haramu koroshi ube futuru wale hakem minna ka koroshi anu be safo salli eri minna ka koroshi iba soro eri kele ani militari saba debe futuru wale ni safo wale che ube eri kele wakati dola ani militari tani duru donc fo de ka soro safo ni futuru che ante kuma ka jamana ka an ka jamana be sariya kawa bo yeri kelen anyo de fo na ya soro yeri kelen minke bilema madogo salli cinyalendo jamana sariya te mali bolo koy nyo de fo mali yewu nya jate mina ka ke komi jamana islamiya de be wulu bolo ani jiya e wani alaka islamiya te kelenye hari munu budda mi kata mali ka sunna ma uye sunna ke sisa komi ka ke komi wulu ka jamana sunna de bu bolo unu jiya to ka sunna te kelenye oye maliyan fana ka bambanta nu ka kanna geleya do damana islamiya tambolo damana sunna tambolo islamiya min be jiya ka be ka islamiya inde be ya jiya be ka sunna o de be mali kono ya ni min ta sumana ka be jiya ka islamiya nyuma yimma ita ba kono min ka sunna benna jiya ka ewa sariya ka sunna nyuma yimma ita nyana min ni awye damana islamiya de modo fi awyere ka damana sunna modo fi awyere abo kadire kono ko maliya ani jamana wirite kene anka konta nyere ka doni ke bawka anyere ka doni ke bawka ke sariya ka de nu make ala taka make sunna taka damana doni tanka doni ke baw bolo damana saratu bolo damana dina tu bolo dina kelende do sariya kelende do sunna kelende do jamana in kono ni misiri sallira bile may maddo sallitiye fo sallu ka ya garu ya de bile may kaddo faratu min be maliyon bolo e wa salli kola kolokolo do faratu min be malika dina la kolokolo de woya alaka hakni man da madro ka dina cinya anyuma kanati jamana kono bon ko doko e ko mi ko doko lu be gabo couvre feu ko be gabo ko o ba fo e ko eri juma ko minimi o ba fo ni minimi sera mo kana yekenema aya fo choko mi de ko be gabo couvre feu be o ba fo ni minimi sera mo kana yekenema boko ola min ye talaba min fulani nye annafila safo wakati nu ulu tara ubu kan nafila ke kajanya katerwihi kajanya fokata minimi bonin minimi sera doro be chari bebe do ka sokono pasika fora mo kana yekno be chogore basi tola abe konte letre kadri nyini bagawiye abe konte sujo bagawiye wa alaikum salam Bo ni nyammin fo ko eri ko bo sisa nana eri be sanse sejeri 10 sejeri 15 mais machine nunu munu ni eru bola nu ye tambila nyogon koro duru bila nyogon koro usute eri kelena nyuman be jade nyuman ko ni bola parce que munu application munu fulenu kanye kateme nyogon ka application nyuman be munun tala jate be ka wulude tala munun ka application manyu ubu ka telephone reglente jate te wulutaka subhanakallah ni eri yere ke kelenye fattaqullaha masatatum an ka doni ke baw ka yere jijala uyu yere jija kamin fo ko sejeri disi de eri sisa sejeri kenji de eri sisa ka yere jija be kofe ambode mina ato ambodi alama fattaqullaha masatatum subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله ni jama salli daminana mogo do bena kofe eretari la masibugu wulu bena iba soro almamini jama uye do teme salli la ube fara almamini jama ka bon ni almami ye salamu bila donc ni almamu ye salamu folo bila doro fulana te dafas almami te salamu fulana bila wulu be wuli min toru la fu bo sara do fana ba toye fo almami ka salamu fula bila juman ka kene wala juman ka nyinna min kanyi masbugo ni almami ye salamu bila salamu fulo kana wuli de abila almami ka salamu bila akini aka salamu fulana bila annumanda ka salamu dafa salamu fula ka dafa de o kofe ebe wuli min torila ibasara mais ni almami salamu kelen bila fulana ma bila kana wuli o yoro la doni ka baw doko yere ni tora ka wuli o yoro la ka salli be cinya yere parce que wuli la ka soro almami ma bo salli la i wuri la ko hakke min bila ibasara ka soro almami ma bo salli la doni ka baw do bolo ni almami salamu folo bila ama fulana bila ni e wuli la ko min torila ibasara iba dafa ika salli be cinya ko parce que salamu fula imbe de farda fo almami ko lu de ke fu dafa mais ala kulli hal kuma sahalen ko ni wulila ika salli be sahade mais ika salli be don ke ba ka nyogon sosola do ko ye minke amanka mais salli ko ni ka kene do ko ayi ye minke manka ke salli tiana donc mo kani yere filin sugu kono wala kuma sahalen ye minye be bolon salamu fula ma kono de ni alimami salamu fula bila wakati mi de donc ebe wuli min bila ibasara mais salamu kele kana wuli folo